Tiens, ko ale de tɛ baden fɛn ye. Tiens, ala de ko ko ɛtura ko tiɲɛ o tiɲɛ an k'an jija an k'o taama o tiɲɛ an k'an jija an k'o fɔ o tiɲɛ an k'an jija an k'o baara a ma nɔgɔn sabula n'i ko tiɲɛ i ko jogojolontigi i ko so i ko bingalikɛla ayiwa i ko maa min ko sa ayiwa ko se bɛ e ye ko n bɛ bi tɔw kan sabula tiɲɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen de tɔɔrɔ e ta ye kalo ye e ta ye tugu ni baribari ye ni tiɲɛ kuma fɔra yɔrɔ min ayiwa e ni bɛ nisɔngoya o ye diyagoya ye nka e ta in t'i laban dɛ sabula i m'a mɛn cogo o cogo kalo kan don dɔ la i bɛna ye tiɲɛ a bɛ ku i la a b'i minɛ o de la an ka fɛn o fɛn kɛ baara a ka kɛ tiɲɛ kan jamana a ka mara tiɲɛ kan jamana a ka taa tiɲɛ kan jamanadenw u ka baara kɛ tiɲɛ kan ɲɛmɔgɔw ka baara kɛ tiɲɛ kan ni tiɲɛ in tɛ fo ayiwa tugu ni baribari ayiwa an y'a ye dɛ mun y'an se nin ma dɛ maliba kunun mɔgɔw tun bɛ waso n'an ye kunun n'an kun bɔra yɔrɔ min na jamana kɔ ka yɔrɔ min na an bɛ bonya an ni yɔrɔ ji bɛ sigi mun y'an se bi ma dɔgɔyamaw ma bi mali yɛrɛ dugunin kelen tun bɛ se ka taa jamana minnu ka ko ɲɛnabɔ k'a ban o jamanaw de b'a fɔ bi k'u bɛ mɔnɛ don mali la o jamanaw de b'a fɔ bi k'olu de bɛ mali ba a bɛ taa ta a tɛ taa ta a ka ta a bɛ kɛ ta bi a laban u bɛna fɔ an ye de sa maa min kan ka mara ni maa man ka mara olu de b'o sigi kuma anw kɛra mun ye an t'a ɲɛw ɲininka tile bɛ bɔ a bɔrɔ kɔrɔ la wa su bɛ ko a kotugu kɔrɔ la ni yɛlɛma mun kɛra o ye anw de ye adamadenw de ye koyi diɲɛ b'a cogo la koyi an bɛnbakɛw olu ma sɔn mun ma ni anw sɔn o ma an tɛ ɲɔgɔn ɲininka olu y'u kale ka fɛn mun kɔn k'o to yen n'o kɛra anw ka waso la forobafɛn suɲɛ b'i disi gosi n'a ye olu tun bɛ saya fɛ o ye bi fantan kan olu tun bɛ saya fɛ n'o ye ko kɛ bi mun bɛ se ka fɔ i kɔ ma sini olu tun bɛ saya fɛ o ye nka bi anw ta kɛra mun ye an tɛ miiri kɔ la an ko bi ka ɲɛ dɔrɔn n'an zara n'a y'u ja fɛn min b'u ja u k'o fɔ an kɔ kan an mago t'o la bɛɛ b'a dɔn nin karisa ye so ye o ni mobiliba bɛna jɔ bɛɛ bɛ girin ka wuli k'i jɔ karisa kaba ko jeliw yɛrɛ bɛ gondo jeliw tun bɛ danbetigi de fo fɔlɔ ka hɔrɔn de fo fɔlɔ ka baarakɛla de fo fɔlɔ nka hali bi so fo i ma suɲɛ ka na n'a ye jamana tiɲɛni aw fana nɔ b'a la ko ɲamakalaw a nɔ b'a la dɛ n'o y'a sɔrɔ aw tun bɛ ka sow ka soɲa fɔ aw bɔra minnu na olu y'a kɛ cogo min ni mun ma ɲɛ o de bɛ fɔ ni aw ye sow tanuni dabila ka bingalikɛlaw tanuni dabila ka ɲugun wari dɔw la maa dɔw bɛ yen u bɛ siran koyi an bɛ nin b'a la i ma ayiwa aw mu politiki ta o kɔni o ye non commenté ye parce que ni ka an ji ka dingɛ kɔnɔ ni maa y'a papier signé olu de y'a bɛɛ signé anw jamanadenw fana y'an sigi k'u lajɛ a kɔnɔ population fana nin b'a la o fana y'a ka faso bila k'a ka jamana fili k'i ta kɛ 200 minɛ ye k'i ta kɛ 400 minɛ k'i ta kɛ t-shirt minɛ ye ka ba danbe ko la ka ba hɔrɔnya ko la an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔ bi an b'o de kɔnɔ bi vraiment e ye danbetigi e ye hɔrɔn ye k'i kɔnɔ bɛɛ b'i dɔn dɔ bɛ yen o ye yurugurugumaa ye sondo nafolo b'a kun e n'o b'a présenté maire la ɲɔgɔn fɛ a ka k'i kɔnɔ jɔnni bɛ kɛ maire ye mali la bi n ka tiɲɛ fɔ mali la bi ko dɔ kɛra dakari sa dɔ la a don n bɛ n ka émission kɔnɔ yan ni radio kelen sanfɛ n yɛlɛla mɔɔw ma n ko mɔɔw ma a don n ko wa n ko ni nin mun ye mali ye n k'a tun bɛ kɛ jaa maa b'a ta la ala b'a ta la a ma tɛmɛ san damadɔ k'a ɲɔgɔnna n ko mun bɛ kɛ mali la a nana kɛ o tun ye mun ye birama n bɛ segin a kan Karim Wadi a fa bɛ fanga la Sénégal Karim Wadi y'i présenté Dakar mairia nɔfɛ a ma passé wɔlɔfɔw ma sɔn a la a don n bɛ émission na n ko ni nin tun ye mali ye ko mali président den de ko k'a bɛ nin poste dɔ fɛ n ko walahi a tun bɛ k'a ye o ma tɛmɛ san damadɔ kan o Karim ma nin kɛ député ye bɛɛ ɲɛna a ye maa diya a ma kɛ député ye élection suɲɛna suɲɛ cogo modèle bɛɛ la présidentielle ni législative cɛ maa ba saba o de transféré la ka na commune D kɔnɔ pour que ka voter Karim ye a ka se ka kɛ député ye maa ba saba o de transféré la ka présidentielle ni législative cɛ kalo fila u ye maa ba saba de transféré ka na commune D kɔnɔ élection don ka sɔrɔ ka kariw bila u tali la burusi kɔnɔ dugu dafɛ dugu k'u ta ka bɔ fa bɛɛ fɛ ka na n'u ye a kɛra ɲɛna de n y'a ye de maa ma lakale ɲɛ dɛ n y'a maaw ye n y'a kariw ye n y'a jamakulu ye wa transfert mun kɛra a sɛbɛnw bɛ yen a bɛ mairie kɔnɔ yen ni maa min ko kalo de wuli ka taa a ɲuman ko nana kɛ donc a bɛ mun fɔ an ye maliyɛnw ko an yɛrɛ lajɛ dɔɔni an k'an yɛrɛ lajɛ dɔɔni maa ko dɔw bɛ yen i bɛ sa i tɛ sɔn o ma nka ko dɔw bɛ yen
ibi sa o ko la fo ka kɛ fanga nin bɔ ɲɔgɔn na nka ka anw ta kɛ fɛn tɛ digi an na ka anw ta kɛ tanga t'an na ka anw ta kɛ dan t'an na ka anw ta kɛ nin ka ɲi nin man ɲi o ni anw na o tɛ yen jamana de bɛ buru jate jamana de kɛn bɛ i b'a fɔ ko samasogo kabako vraiment ni ne Bakari Togola se k'a bi tilen na sa ka foli ni tanu ne kɛ maliden bɛɛ lajɛlen k'aw bɛ se mina radio kile don ale soba sanfɛ aw ka jamukan un monde sans terrorisme ale kɔnɔna don aw ni an ka jɛ an ka walawala faamuyali a ka sɔrɔ a la malidenw u ka jamana taabolo dɔn a tiɲɛ u k'a dɔn jamana lakana ko ka taa se terrorisme ko ma a bɛ da mun na bi bonda ko mun na bi an ka walawalali kɛ faamuyali ka sɔrɔ a la aw bisimila Kiledu sanfɛ Burama Tarawele a bɛ nɛgɛ karafow la ani Kiledu ayiwa media jabarani ne Bakari Ba Cɛkura Togola micro barani bɛɛ gindo bɛ Ala bolo Abdulaye wulibali ni min tun bɛ Segu de wo ni min tun bɛ Segu de ko ka tiɲɛ fɔ totigi ye ni ka si kɔngɔ la o de y'anw baara ye nkɛ ni min bɛ ye de o an ka foli b'i ye Abdulaye Jara Segu a n'a duma ayiwa dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen foli ani tanuni ba aw ye ka Sakoyiba fo ka Sekɔrɔ fo ka Banankɔrɔ fo ka Sekura fo ka Sebugu fo ka Bagadaji fo nkɛ maa tɛ se ka i tɛ se ka ɲini yɛrɛ kɔ dɛ nkɛ anw ye Segu Bagadajikaw ye nkɛ ka Bagadaji fo Segu k'i bɛɛ Sɔgɔla kɔnɔ yɔrɔ o de y'an ka kin fɔlɔ ye Sɔgɔla kɔnɔ ka taa bila Banakɔrɔ ayiwa an bɛ foli bila nin bɛɛ la Sonikura maaw ɲinɛma k'u kɔ Amudalayi Medinikaw an ka camp militaire n'an ka officier maaw ka nin bɛɛ fo Segu ayiwa Segu ko musobolo tɛ wa nkɛ musobolo don Farakɔ nkɛ an ka foli b'u ye aw ni ce aw ka wulikajɔw la a ka wulikajɔw la n bɛ Segu fo bi n bɛ segin ka Segu fo ka tila ka segin ka Segu fo siɲɛ 3 o tɛ cɛya 3 dafalen sa wa Segu wulila k'i jɔ ko mɔnɛ mun bɛ ka don Mali la k'a tɛ bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna wa olu Segukaw olu tɛna marifa ta i n'a fɔ tɔnjɔn tɛmɛna cogo min na bilen ɲɛ tɛ ni marifa ta ko don an y'o si dɔn sabula an bɛɛ ni to a la muru de bɛ nkɛ i n'o de bɛ na o bamanankɛ n ko ten fɛn kelen de jɔrɔ b'i la i ni jamu o ka kɔrɔ i ye n'i jamu kɔrɔla i ye ka ban a banna Burama ye kuma in kɔrɔ faamu n'o a banna ko saya kɔni o y'i tɔ la muru de ye nka tɔnjɔ tɛ bilen sabula Segu ye dɔnni dugu de ye Burama i ma kala cogo cogo bi n'i ma tuuru dɔ cɛ Segu kala dɔɔni b'a jɛ dɛ i taara Moriya sarakaw i taara Bamananya sarakaw Segu de ye Segu ye o kɔrɔ tɛ Mali dugu tɔ tɛ dugu ye dɛ Segu sɛmɛn bɛ dugu wɛrɛw la i k'o faamu n'i ko Segu i ko Mande nka Segukaw de wulila k'u jɔ foli kun y'o de ye u taara dugawu kɛ ka wuli ka taa kungo kɔnɔ ka si kungo kɔnɔ Ala deli la ka si kungo kɔnɔ sarakabaw la u ma kɛ ko maa kelen tɔgɔ u ma taa ko faama u ma taa k'u yɛrɛ u ma taa ko Segu u taara ko Mali ko fɛn mun bɛ ka kɛ Mali la wa olu bɛ dangaw don olu b'u ka sarakaw bɔ wa maa o maa k'e b'a janfa la wa k'a tɛ taa k'e to dɛ an ye nɔbila dɔw ye kaban an ye caman ye kaban nka hali bi k'u sinsin ka wuli k'u jɔ k'an taara an ka belebele ninnu fana na olu fana jɔyɔrɔ de ba bɛ ko in kɔnɔ dɛ n sigi ko mɔgɔ tan b'o fɔ mɔgɔw ye dɛ n'i ko terrorisme kɛlɛ ka ban Mali kɔnɔ a tɛ se ka ban ka karamɔgɔw kɔ c'est-à-dire maa min b'a ban o ye n ka karamɔgɔw de ye diinɛ ko ni hakilina ko de don a bɛɛ tɛ marifaci ye o hakilina mun donna maaw kunkolo la k'o hakilina kolonw bɔ ni ka diinɛ ɲuman ɲɛfɔ maaw ye jɔnni bɛ se k'o baara kɛ Mali kɔnɔ ni karamɔgɔ tɛ terrorisme kɛlɛ ye olu de ka ko ye u ka wuli k'u jɔ gouvernement ye a k'u ka ko ye u k'a k'u ka ko ye u ma k'u ka ko ye u k'a k'u ka ko ye sinon bi man bila kuma in na dɛ gouvernement ma a ye fɛn dɔ sigi sen kan karamɔgɔw bɛ se k'u ɲɛsin nin ko ma cogo min karamɔgɔw ni mɔnɛw sigi mɛ u ɲɛ bɛ u ka diinɛ bɛ ka kɛ cogo min ɲɛ b'a la nka ni fanga ma fara u kan ni fanga ma sira dɔ yir'u la ka taabolo dɔ yir'u la ka tɛgɛdi ɲɔgɔn dɔ yir'u la ko dɔ bɛ se ka kɛ ten wa don dɔ la n dimina n taara n fa dɔ fɛ yen donsoba don ayiwa an ka tɔgɔw to yen n ko karisa ayiwa a ko tɔ Mali bɛ ka kɛ tan ko ninnu ayiwa na aw fana sara k'a ko to tan ko aw ma se ka ko dilan ka Mali to tan n ko a ko bɛ kɛ ko dɔ ye dɛ Burama ye jaabi kuma kelen a ko Bakari a ko wulu wolilen bugɔ ka di ni fɛn mun sara i la i b'i da don o la nka ni fɛn min ma sara i la dun a ko ne ka taa i ka Mali donsoba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
ko gouvernement de la ka mun kuma salula la kana ko ngona ka se fo bima ko ni gouvernement de la ka mun bara nyuanya ke à côté donc ko ambe ka terrorisme kala ngemunye marfa ci droit sara suka wuri kata marfa uciya anga ko nyi ko anga fam ko dozo de anga kumula kana baye terrorisme do ko redo kumodi ni o dozo bola be keto di nga fema sawula o kana mo de kanga dina nyuma fo ni o lu bola be keto di bon la jeunesse olu munu be ka c'est pourquoi meta yoro mbo fuye la jeunesse elle est victime en même temps c'est-à-dire que lui acteur oui victime ou quoi itita chokoroba soro kungo kono muguchi la obrama ni bitiro de suta feme bita muguchi kungo kono 80% 90% abeji jende wa mamu fa be fa ko kono o jonu ni c'est les jeunes mu me fa kono o ma koroba ti fa kono donc ni baraga nyuga onde kanga sigi ka hakli jaga bo ke ni be kono bi anga jeunesse munu be togo dawla am se ka ubo tirusu ka bolo kono togo di am se ka muke anganga muke munganga sigi seka donc ça c'est des projets de développement à voler les katia quoi mais quand on take doro ça la sou tala utala muguchi utala ni dugu libéré utala di tanfe utala sou tala keta non mais les sera sou ye dugu libéré tirusu tala mais tirusu yuga hakla dugu do mamunu na no bo dugu la ulu bo hakla bla togo di munu me siga kono ulu fana be aywa hakla kelen soro togo di jeni tom na fam to di ka fo ko ni desra nyumanye ko ni ndolo na ko ye do no shwe to wuri ka to ro kanga chaya mais ka kete ko olila mo yaye ko l'émergence de la montée en puissance de notre armée nationale c'est une fierté pour nous tous mais après madame na dro nga émission forum on kala ko fe ni mo hakli bala ngo population ele joro be ke munya kono sa su tara sa we mu ti teroju la o population joro dme il faut qu'on ait une femme makle nga kote sa su mu ti tsira ba mu ti tsira ba ni ko indete mine burama do na kuina parce que c'est meilleur tout là do na kuina warkula do na kuina famille jukula donc ko kaja mais il est temps que des initiatives, en tout cas, soient mises en place pour que aux jeunes nous, ou c'est récupérer tout comme là. Et Kongoloba nous, ni maman ko ka dialogue que nous y, Bamako y'a fallu, amoureux n'était qu'à fallu. Maman ba fo ka, non vraiment, j'ai jamais traduit sur ça. Maman ba fo ka, si ka fo que nous y, y façon douye, y mari java bae. Ne bagarre tout la côté. Ma ba fo ko ka siga fo ka ni terroriste munye mali juguye wa ye ma fala do va sur le terrain ta mali konono na ta kata monu nga tieni laje pour que ki sigi Bamako ya hakna tigalati anga siga fo ka nuwe anga kata e ka dumachi e bise ki sigi fo ka dugo keme fulani ko munjira o dugo do memi ulu fani est-ce que olu sont avocat siga fuma ne fa fara kamba fa kangoro muso fa kangani fa mamu nyo fa ete nyangili ko nyino tigila e bi sigide ko ka siga foke noye e be se kati nyejo koro ko labi e be se kati nyejo monoro ko labi e be se kati nyejo bankasi ko labi e be se kata nyejo uri labi kata gunda mu nyafunge fa on bi kati nyejo population labi ko anga siga foke noye anga ya fa no abana e be se kata fo donc mamu ba fo ne bulo nyeni kumate Nyeni kuma ye munye d'abord tu rends justice ali ya fa beke on rend justice d'abord jotiki ka joga dama jala ki dama nyangi munga nyangi o ka nyangi et puis ya fa bina ko fe o mais ya fa mono te ya pas de justice ko ya ngalodo ngata kono ubuka intérêt de là munu bu pamba pa ko ka jala ko ke abesigi me ka faire de kono eta ka fo sa ko kasaka bla o kokuna eta ta faire do ma munu ba kuma la ni fa ko do kele nga fa ne mumi soko katabla a jala wula te ko kontro madama kele nga te akorota kele nga fa donc adama dum fara dugu kuturu fara bagan fara demsanu fara muso kono jenina ku kanteke hey e be kaka mo ma fo ko no bli halebi ko men to la no ma bae crime de guerre kera génocide kera génocide be
ya tigi fa ko parce que a siya kama o mu yo te génocide wa o jol kan vers malla ko faga ko parce que ni siya mawdu ko faga ko dogono do wala kata do faga ko flawdu o jol kan mal kono ya o de génocide yo o crime de guerre femme de saria kono kele saria kono ni yoke o to yiwa o jol kan vers adama dom bla mobile kono ka tasma kula ku jeni ku ban ku joku kono ibina molu kono la jibata ma de kolo de dalela kaba ko tra burama ne tara nya mobile be yo a imagination be ngulu nya yidi bon maintenant anga puma tinyaka ni be puma ibe fera glanike ibe glanike haklima de kono mais ubuka nanyini de la wana nya memunda ambo nende no fa kum sara ko muso fa ko de fa ambo de nyingula folo wala ambo tikita kaboya katano e mundoro wala katana ye anga da koro ama tigi jo koro place bilu ka nyinga abe ka pamba ka saka mo kame ni mungu ye tinyete fo je mona kono beku nga bebe ka fendo nyini non mais il faut que l'état s'assume c'est-à-dire que terrorisme kele te mo woro ye kubu bo ko fe kana ka anfo ya on di bake kan jigi da ko ma wore kalodo ambe 40 ka ko na teba on di ba bunya la bo on di ba njoro la fe on fe ka ko on di ba njo maintenant ya njige njige en partenaire de nununde mais c'est des histoires partenaire ka ma bayri ka sarawa uluka dugu kuturu chirawa bon ebe fa ulu kan ni die e place la wa ou bien malenga kila ko to ba on de fe katime uyira ba kungawa u ke e fe ni munye muko fuiti la ubuka na fa de ko nyenyefe ni nyafa bi yoron be mais ele bi ka jamana lakana ele bi yira ni lakana ele bi lamba del ka fongo mo kana kanve anga kanyere fe ele bi ki yire fe folo na manjo anjo romuna na me fara nyonga ka munge ambe fara nyonga ko deke nyete terrorisme koi sara su be ka use ko ke nga o te hakla jugu munundo na to boyde brama ay wa ngap ma di moment 2021 un monde sans terrorisme on ne bakari bacha kura to la do anga je ka wala aka famu terrorisme ko imbi yorom na bunda ko muna bi wul ka jo mu misika kala mu misika jojoro mu nga jojoro muna anga nyefo nywane be ki jojoro la perasi fana joro bali ba kula ko chaman fana be ki sigi dro anga sigi ko no ti kaf nyefoti mu mana ti mu na ko foti e mata tereka e te tere realite do e te adama dunga condition de vie réelle do en fana anto jate mina nyongolo burama nyete on joro baba ko ina de 2021 un monde sans terrorisme radio clédou on ne bakari bacha kuro anga wala ka famu allo o kan ga juru tiga senzoro e wanga mi ma wara radio 2021 radio clédou alamsa on ne bakari bacha kuro to la do allo e bismillah akete bi ka radio datu 2021 ni mo nga telephone sunu na on fe yankaba e bi jija radio mbi krefe ki o datu on ni e bi ma telephone de la nga iti to telephone na ka kla ko nga nyere ma camera radio la aywa angana ke e ba manu yi allo e bismillah anda idima ya na so ka min fo bismillah yana nga ta terrorisme munu be korofe ate koronfe doronte abe mali fa abe febi bi mali fambe munu be bomo ko yan folo angulu de elimini ebe o do yoro do majugu munu be ka ko chambolo ke ulu te terrorisme ulu majugu terrorisme biya ina fo majugu mo la jume wala nga famu bi famo be barala munu be ka la gauche tata de même ma wore fe pour que ka se ka sanction ni fon jugu anka ulu majugu terrorisme non te terrorisme o jamana den jugu de ngame terrorisme no ma ulu donen do ulu jamana den jugu de ulu ka ku terrorisme ayi oni terrorisme ate kele nyanga na ko da nyona mais ube ka munke ko jugu ko la da dodo nga ko te kele nyi ube jamana den jugu de la ube ka jamana janfa ube ku yirba kun janfa mais bibi na ambe terrorisme kele la nolu be ka minke ka ko che ambulo est ce que am sika terrorisme kele ulu taye u kan nako de ulu bu kan na de no fe ulu mo ko te malila u mo ko te fasola ulu ko u yer du fa u yirba kun utan yoro ni ulu ko ni terrorisme be kele
ayiwa bɛɛ n'i ka hakilila don an ka foli ta ni bi ye nka an kan bɛ hakilila an bɛ touriste man ka hakilila faamuyali don minnu bɛ ka mugu jugu don an ka dugu la k'an ka dugu ci minnu bɛ k'an ka dugu halaki mais o kɔrɔ tɛ fana ko jamanaden jugu fana o y'u dugu fana y'a dama maa jugu modèle dɔ de ye mais an kana k'o kɛ kelen ye 20 21 00 11 radio Clé du allo allo ayiwa o ka nɛgɛjuru ɔ o tuma anbarigo bɛ telefɔni fana kan wa ɔ an t'a ko ɲɛɲini sa allo salaamaaleykum aleykum salaam denbaya tɔɔrɔ tɛ denbaya bɛ an b'a la tanu i bisimila radio Clé du don Clé du soba sanfɛ i bisimila alhamdulilah ko jamukan ye jumɛn terroriste kuma de don terroriste ko kuma in de don an jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye a la bi bi in na malidenw kan ka mun kɛ an kan jɔnni kan ka mun kɛ bi pour que ko in ayiwa basigi mun bɛ ka na dɔɔni dɔɔni a bɛ se ka kɛ basigi yɛrɛ yɛrɛ ye alhamdulilah rabil alamin n bɛ dugawu kɛ jamana nin halisa ala ka jamana basigi ami rabiyama ala ka na ni maaw ye min bɛ jamana nin basigi ami sɔli ala rasulila bon hakilina kɔni bɛ ne yɛrɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn ko terroriste ye jɛkulu de ye mɔgɔ a bɛ komi yiri lili n'i ye yiri tigɛ sa a lili bɛ dugu kɔrɔ bon terroriste fana bɛ o cogo la quoi e ye dɔ fa faga o fana ye dɔ den faga o ye dɔ ta faga donc revanche dɔɔnin don donc an k'an sigi an ka kuma non maa minnu bɛ n'a k'u feere kan na olu t'an dɔw ye an ka ne ye maa faga ne ye nin faga o ni terroriste tɛ kelen ye o ye conflit intercommunautaire ye o ni terroriste tɛ kelen ye awɔ a ka surun ɲɔgɔn na parce que terroriste tɛ a filɛ nin ye jihadiste kɔrɔ ye mun ye dɔ bɛ taa dugu kɔnɔ sisan ko bon ko ne bɛ fɛ a ka nin de kɛ ne bɛ fɛ a ka bɛn nin kelen ma maintenant bon sisan ni aw ka kuma kɔnɔna la sisan nɔ ni u ma sɔn aw ta ma dɔrɔn u bɛ se k'aw minɛ k'aw k'u sago ou bien u bɛ se ka fɛn dɔ ta k'aw sɛgɛrɛ. Oui, oui, n y'a faamu mais y'aw faamuya kɔni namɛ voilà terroriste minnu y'an ka duguw ci terroriste minnu bɛ ka maaw fa mɔgɔ m'olu faw faga mɔgɔ m'olu baw faga voilà mɔgɔ m'u faga mais fɛn dɔ de nan'u ma dɛmɛ ka fɛn voilà mais vengeance ko yɔrɔ tɛ c'est à dire u bɛ hakilina ko dɔ de la u bɛ kojugu dɔ de la u bɛ ka duguw ci u bɛ ka mɔgɔw faga ko dɔ de la o mɔgɔw olu bɛ na ni kuntilenya dɔ de ye ko aw ka nin kɛ n'aw ma sɔn a ma dɔrɔn n b'aw kɛ tan tɔ bon ne yɛrɛ bɛ se k'o bila minɛn min kɔnɔ olu kɔni ye banbagaciw yɛrɛ de ye quoi olu ye banbagaciw de ye quoi donc banbagaci minnu ɲagaminen don a bɛ komi tigatoli n'a a peregeli jakɔnɔtiga la n'i ma kunnaja i b'a bɛɛ labɔ ou bien bon banbanci n'i ko bamanankan na o bɛ kɛ i n'a fɔ rebelle mais rebelle fana ni terroriste tɛ kelen ye ni o la bɛ maa fa pour que ale ka hakilina nɔfɛ n'i tɛ diɲɛ ye i n'a fɔ ale ta ye cogo ni e tɛ silamɛya ye ko ale ka ye cogo e ye kafiri ye e kan ka faga i b'a ye ni minɛn fila de kɔnɔ quoi a tɛ nin jɛ cogo si la d'accord i ka hakilina faamuyara i ni ce i ka wele la terroriste ye ayiwa a ko dɔnnen don koyi an kana kow mélanger ni maa si ma taa terroriste minnu bɛ ka bɔ jamana wɛrɛ ka na anw ka maaw fa jɔnni taara u faw faga ye jɔnni taara u baw faga vengeance ko kuma tɛ u nana u ka hakilina ko dɔ de nɔfɛ u nana u ka jɛkulu c'est à dire que mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ d'abord terroriste ko n'a fɔ mun bɔra ka kuma sisan a ye kuma daminɛ ni fɛn dɔ ye mais a tilala ka kuma dévier c'est à dire que terroriste ninnu d'abord organisation baw de don c'est des grandes organisations à travers le monde c'est aujourd'hui i b'a ye k'a fɔ u tila-tilalen bɛ entre état islamique al-qaïda ainsi de suite bon bɛɛ b'i reconni dɔ la mais c'est des grandes sociétés société ba minnu don hakilaw de b'u la u bɛ nafolo don a la u bɛ mɔgɔw don a la u ka a c'est à dire que ni diɲɛ dugukolo fankelen bɛ faga pour que olu ka hakilina b'u la u ka sabati u b'o kɛ donc c'est à dire que c'est des gens c'est à dire c'est des démons ni kuma ko ni n ko bɛ kuma c'est des démons parce que mɔgɔ t'a dɔn i b'u qualifier ka kɛ mun ye bon maintenant o kɔnɔna la sisan fɛn caman b'a kɔnɔ dɛ mɔgɔ kana k'a kɔnɔ dɔrɔn i n'a fɔ u bɛna nkalon tigɛ mɔgɔ ye ko nkalon don u bɛ na ko diinɛ a si tɛ diinɛ ko ye u bɛ ka dugu o dugu minɛ bi diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ nafasara sira dɔ b'o duguw la a dugu jukɔrɔfɛn n'a fɛn u b'a bɛɛ suɲɛ o ka bɔ yen u mana dugu minnu minɛ bi i b'a ye k'a fɔ butigitigi fɛn fɛn n'a fɛn bɛɛ bɛ yen commerçant bɛ yen u bɛ taxi ni fɛnw bi a bɛɛ kan donc ils sont là comme c'est-à-dire société secrète modèle dɔ de don mais u ka ambition yɛrɛ tɛ avoué o kɔnɔna fana drogue feerew b'a kɔnɔ o kɔnɔna fana marifa feerew b'a kɔnɔ a bɛɛ de bɛ ninnu kɔnɔ ninnu bolo o de la i b'a ye k'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn fɔ a la dugu jogo mugan tan n ye exemple kelen di maliyɛnw ma n ko minnu bɛ siga k'a fɔ hali bi ko terroriste ko tɛ diinɛ ko ye n ko n bɛ afganistan ta bi afganistan bɛ yɔrɔ min a kan ka kɛ mɔgɔ ye misali ye afganistan gérelen bɛ ni état islamique de ye c'est à dire que sariya de bɛ ka appliquer afganistan mais malgré que sariya bɛ ka appliquer terroriste bɛ ka taa kɛ afganistan mun na
ni diinɛ ko don talibanw de segira ka na a bɛɛ silamɛ u nana k'u bɛ ka silamɛya sariya de appliquer ta Afghanistan e ma ye hali dɔgɔkun tɛmɛnen u ye décision ta ko musomaninw tɛ taa école secondaire la bilen awɔ u ko ten talibanw ko ten u ye musomaninw ka kalanko u b'u fɛ ka voilà donc olu bɛ yen o de kama mais munna hali bi attentat bɛ ka taa kɛ o taliban kelenw na olu ni terroristes bɛ ɲɔgɔn faga la hali bi tuguni munna ni silamɛ ko don ni diinɛ ko don ni ka jamana bila diinɛ ka minɛ de kɔnɔ n'o de don an ka ɲɔgɔn ɲininka 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio tile 2 allo allo salamu alaikum alaikum salam denbaya bɛɛ don an b'a la tanu alhamdulilayi o de baasi tɛ n kɔni alhamdulilayi n b'i fo fasojɔ la tubarikala n bɛ jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo o tulo b'i la mais Togola i ka kuma nin u bɛ na ni diinɛ hakilina de ye mais o fɔ o t'u hakilina ye u n'o cɛ ka ma lɔn ni y'a faamu u n'o cɛ ka n'o hakilina de ye u b'o de fɔ bon maa minnu hakili ka surun u b'olu minɛ k'u fara u kan quoi ma lɔn olu tɛ ko ye yɔrɔ jan quoi kosɛbɛ Togola ne bɛ mun f'i ɲɛna quoi ɲɛ bɛ hakili kɛlɛ la hakili kɛlɛ a ka jugu ni marifakisɛ ye kojugu ma lɔn ni ye n ka kuma faamu quoi hakili kɛlɛ a ka jugu ni marifakisɛ ye ni maa o maa ye sera i hakilila la ka ban a ye kɛ maa wɛrɛ de ye a y'i minɛ fan bɛɛ fɛ e tɛ se ka bɔ a bolo cogo si de la i kɛra fɛn wɛrɛ de ye bon n'i y'anw ka karamɔgɔw ta bon olu de kan ka don dugu kɔnɔ kosɛbɛ ma lɔn ni y'a faamu kosɛbɛ donc ninnu bɛ kan ka filibagatiya baara mun kɛ jamana kɔnɔ yan donc an ka karamɔgɔw de kan ka wuli ka don villagew kɔnɔ ka maaw n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na kosɛbɛ ma lɔn ni y'a faamu kosɛbɛ bon hali n'u y'u faga an ka sɔrɔsiw y'u faga mais u y'a essayer ka maa minnu hakili ɲagami olu bɛna ba a ko kɔnɔ cogo di n ka kuma in yɛrɛ y'o de ye an bɛna fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o ko la ma lɔn ni y'a faamu kosɛbɛ jamana in b'o cogoya de la quoi bon an ka karamɔgɔ ninnu ɲɛ b'a la u fariw fagalen don dɔɔnin ma lɔn ni y'a faamu olu kelen bɛ k'u sigi Bamakɔ yan dɔrɔn donc u ka essayer ka don villagew kɔnɔ maa minnu donna nin ko ninnu kɔnɔ u ka essayer k'u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na quoi ma lɔn ni y'a faamu u bɛ se ka bɔ nin hukumu kɔnɔ cogo min na quoi ma lɔn ni y'a faamu kosɛbɛ n'o hakilina tɛ karamɔgɔw la an bɛ dugawu k'u ye Ala ka hakilina don u la parce que jamana in kɔnɔ yan anw tonso n'an barayɔrɔ de ye Mali ye anw tonsow n'an barajuru de bɛ Mali kɔnɔ yan ma lɔn ni y'a faamu donc n'a fanga n'a a se n'a hakilina t'u la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a don u la quoi Togola Ala ka jamana basigi ami i ni fasoden ɲuman vraiment an b'i fo i k'a bila kɔrɔ ye i kana bila bana ye jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka jamana basigi Ala k'o kɛ kuranɛ bonya kama Ala k'o kɛ ciba bonya kama salli ala Mahamadu n bɛ terikɛ fo Lafiyabugu i b'a sɔrɔ a ka arajo b'i la Bulo Baro k'a b'i fo kosɛbɛ an ka foli b'a ye ka baro an ka foli bɛ ayiwa Lafiyabugu ka bɛɛ lajɛlen ye 20 21 0011 un monde sans terrorisme a ka walawala mɔgɔw ye a ka faamuya allo oui i bisimila ça va alhamdulilayi an b'a la tanu e ka mɔgɔ ninnu bɛ mɛn kuma na trop wallahi ayiwa bisimila ça va an b'a la tanu alhamdulilayi bon maintenant i b'a dɔn ne bɛ min fɛ yan naamu faamaw u ka recrutement volontaire u k'o instaurer bani naamu n'u y'o instaurer sisan wallahi billahi i b'a ye sisan terrorisme a bɛ nɔgɔya o kɔrɔ ye sa papu ni levier ni olu ko ka bɔ armée ko kɔnɔ sa k'o tɛ justement a ka kɛ minnu bɛ armée fɛ a faso kanu a kanu bɛ minnu na mais mɔgɔw bɛ yen c'est-à-dire quand tu es dans la rue mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu b'a fɛ u dɔw ye 10 ans k'a nɔfɛ u t'a sɔrɔ u b'a fɛ ni ku yɛrɛ de b'a fɛ u k'o lancer bani n'u y'o lancer sisan an b'a ye ayiwa i ka hakilila faamu même CNG min bɔra kunun CNG min mɔgɔ dɔw taara u b'a fɛ u ye ma sɔrɔ caman yɛrɛ caman ma sɔrɔ mais pour que moi armée kɔni ka kɛ armée il faut que u ka lancement volontaire de kɛ recrutement volontaire an k'o kɛ an k'o lajɛ bani parce que dɔw ni ku yɛrɛ de bɛ armée fɛ dɔw ni ku b'a fɛ kojugu n yɛrɛ b'a maa caman dɔn bon o caman de bɛ yen i yɛrɛ y'a mun fɔ a dɔw y'a ɲini a ka taa siɲɛ tan ɲɔgɔn ye recrutement u bɛ yen o mɔgɔ caman de bɛ yen u ko instaurer bani
o de kun ne bolo ka fɔ ye I ni ce ka wele la ni hakilina ba ye ɲɛtɛ ni armée taara kɛ dɔrɔn papu ni ayiwa leviers ye ayiwa setigi mun mana dɛsɛ a den na wali mun den mana dɛsɛ école la o taara o kɛ armée kɛ réfugié armée t'o ye dɛ armée t'o ye dɛ n'i ko ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ o bɛ taa kɛlɛ kɛ cogo di o delen bɛ k'i da so kɔnɔ mun na o b'o dɔn o ma don armée kama ko faso peut-être n bangebaaw ye n tɔɔrɔ wali n bangebaaw bɛ fɛ n ka fɛn dɔ kɛ o tɛ wa mais mun ta ye ko faso de ka di n ye ko mali de ka di n ye ko sarasiya yɛrɛ de ka di ne ye n bɛ fɛ ka n faso défend ko se tɛ o ye k'o tɛ ta kabako tɛ nin an b'a ye hali ni u ka boliw kɛra maa dɔw bɛ yen minnu ma boli olu de bɛ kɛ premier ye awɔ gendarmerie concours dɔ kɛra yan awɔ n bɛ segin a kan dɛ gendarmerie concours n yɛrɛ ka denmisɛnw dɔ de tun b'a la boli kɛra u ye boli la n bɛ ka mun fɔ dɛ minnu kɛra premier ye groupe mun bolila ka na mun kɛra premier ye lisi bɔra olu tɔgɔ t'a la olu ma kɛ premier ye boli kɔni tɛra tɛ de e ni ne mun ye mun da bɛɛ bɛ dɔn an minnu bolila ka na mun sera ɲɛfɛ ja ko dɔ de tun jɔ mɛ ye bolikɛyɔrɔ la an ka ɲɛfɔ ko an ka wala ja ko u bɛ taa 2000 ni 4000 de don laban bolikɛyɔrɔ yɛrɛ la ye donc minnu yɛrɛ bolila ka kɛ premier ye lisi nana bɔ olu si tɔgɔ t'a la o kɛra yan o ko bɛ dilan cogo di olu bɛ t'u yɛrɛ di u t'u di yɛrɛ u bɛ mali dɔn wa u bɛ faso dɔn wa ayiwa ala b'a tiɲɛ dɛmɛ o ala b'a tiɲɛ dɛmɛ 20 21 00 11 un monde sans terrorisme radio tile 2 allo Bakar Togola salamu alaikum alaikum salam takira famare ayiwa bisimila kasogere do kasoge kɔrɔ baasi t'i la a kɛra tile fila ye kasoge no akira famare wallahi ala ka ɲini den na ami rabi ama ami rabi ama ka do arjina kono ami rabi ama ala rasul salim amba akira famare kero kasoge ayara do baasi taw la ambala tan ka ngono ya ayiwa alhamdulillah ala kana baasi taw la ye ko be ba pew tubarikala tan kono ya ini gele anga arme ka de mamini kuma la bizuni aywa mba wutu awo ode do ko ni ne al tourisme kelen enyen bala mugo chama de do tourisme kuna ga soro ulu ye soro sai nga dese uma soro do ire jamana ere de tonyo nyona baade ne ba kono ko wallahi la akbar na mala ne dili hasa ala ka nyem ko nyima dama mimbe ni aya ku ya damini me ama nya bulu ko so aya ku ya damini wu ne atide mo de aya madinye me aya ko do ke ni jamana continue o chugala billahi ta'ala ate din kono bile quoi aya kuma milliard kemenani o bisiga anga ni beba ala arta 1000 milliards quelque tasi armée kono papa kama ye tubabu ye aya bolo jaye mali politicien aywa mamu mun ko tɛ faso la tɔgɔ yɛrɛ politikaro parce que alu man ka wele ko politicien olu fana ye aya tɔgɔ ja ye tanti de aya ma dɛ n ko kɛra ten de a bɛ nala la kɛrɛfɛ ni n'u ye temps min sɔrɔ ni aya kun nin temps sɔrɔ jamana bila are ka mena ni n'u ye temps min u ye kɛra 18 min jeni fu dɛ ni aya kun do walla aya b'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kasokɛ ne ye kuma dɔ fɔ mɔgɔw ye n bɛ segin kuma in kan n ko aya ko in tiɲɛ ni maliyɛnw yɛrɛ y'a ko tiɲɛ dɔn don o don caman bɛ yen u bɛ boli ka taa yafa deli aya fɛ siga foyi t'a la ne ye ko in ye kuma bɛɛ mana fɔ kama a n'a waati don mɛ n tɛ n da don ko in na ten n tɛ tugu maa kɔ ten n tɛna maa défense ta pour quoi que ce soit mais ko ninnu déroulera ɲɛ kɔrɔ j'étais témoin n y'a taga segi dɔw kɛ donc n bɛ ko ninnu tiɲɛ dɔw yɔrɔ dɔn siga t'o la sisan e sinɛ ka burama minɛ dɔrɔn ka burama bila wo kɔnɔ burama bilalen wo kɔnɔ dɔrɔn ka se ka mali journal ni mali radio bɛɛ wari tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka burama kɛ fɛn mɔlɛli bɛɛ ye mɛ jadu ma nɔgɔ dɛ mara de bɛ ko in faamu n y'a faamuya mɛ jadu ma nɔgɔ burama n'a pas je vois au chapitre ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ donc radio mu bɛ ka fɔ dɔrɔn a y'a ye nin ye journal bɛ a sɛbɛn a y'a ye nin ye bon a tiɲɛ kasogo ye an kana bɛɛ fɔ a ka ɲi fɔlɔ an ka tɛmɛ bi ala ka ɲɛ ka d'a ma a don nataw bɛ yen a kumaw bɛ na siga foyi t'a la et puis bakari n bɛ kuma kelen f'i ye kuma n'i ka armée an bɛɛ ka armée don mais c'est e ni armée ka surun an bɛɛ n'a ka surun kuma n'i ka armée n'u bɛ recrutement kɛ u b'a kɛ ala kama u ka wari ko bɔ a la bi i de gendarme y'a sɔrɔ n'i ma wari dan
policiers, c'est la kerbette, douane, c'est la même chose. Génie militaire, l'armée de l'air, l'armée de terre. Sapeur-pompier. Sapeur-pompier. Et ici, Sony, Oma, Warda. On a pas mis. Ne ko e ma police ka formation be sena u ka musomani do ma jigin nyege kono ka formation to sena a kado sei la o ni kola to ko di ma docteur ma ko visiter ga aka ne ko ke massa mali abe formation na tra jigin nyege kono mo du ka bogar wala ka amun ka ngono wala du ka law fa mo billah du ka si sengele nu bebe ma mali armée kono be almundi al mun oga bon ka ke to ha sengele date mais ils sont pas aptes quoi ils sont pas aptes pour l'armée mais faut corriger voilà est-ce que yo do kan ye armée kono wa chama be na ku sura ye la ta ko me ki est ce ka do kono ka itibila ma ka do kono est ce o fa me jigodi même kuma kelen ti wallahi mo munu nyema ko ka ne mo ko ye u nyekele mai billahi ubala nekile mai ala ku yile de kere wala kuma bete no bala ko semi ko ga kere ne ko na ye me sabe ko anten don ta to ta no ba be to di ma wallahi ngawo na fatola mali fe anya ko de do anya ko do ni de ngari ni ko ni ke arme te dore ngaw yere de do an yere fereru de do an yere corona fe de do acha dike arme ya de o c'est nous ça u ba on de ka so ko no ka ta ka ngono nu kala ka ngono no bi se ngala on de ka so ko donc c'est ça que arme te boni ki ni fiya mo bala mo de fo nwanyo ala bagari ni fiya mun be ambo ni te aywa ne bagari ka ke fenve ka te mengarme ka ne nyeto lawo mais ni fiya mun mala ma fo avec grand tour maraka ega émission be bagari est de la armée gauchiste bagari ma de la armée gauchiste armée perdra bagari ata fo bagari armée perdra ata fo abadan ne ka fa to ka di nga fo armée jamais bon mais ni mu may dom na mba woro fo o ka glan ka boala pour que anga armée ka nye aka ka ansa ko yi ndila afura kima ko bagari ba ce kuro togola e kasoge togola to de kilide ndila afura ko bagari ba ce kuro togola merci bien kasoge merci bien nga fulin tanu biye tien de bilaba armée nga ke sangro armée o di kada oni o di kada oni o anga sara su kuma toro chama toro chama anya kelo ke o anya kelo ke sara se ke kuma yede a ta tayar so de la kata fini do taka aka kulisi ju bo barabari akunde kewa akunde ke malawa sara sika mi seka sans fla ke ate dotation soro ni tena do re ma foka ka sa sans fla parce que nous est sans fla ke va so donner le droit balkana aranda se kelengele duma wal kana teni complet kelengele duma absunga sans ba wara ke pour aka dotation soro mo fa we ka so ke ma fo sa kwa ya te se maiwa hakna ko do malika armée ka mina fini là-bas fini armée abieli atete kureta ka tila domina kureta kera atete la ka marché to atete de bolo atete demoso mali armée ka abima marché kureta kera atete la ka soro demoso ma a livrer folo marché babelo donc voilà président demoso de kumbe armée abiesi armée kala moye kabako vraiment nye be ni ki bi malita imbe fo nga man no 20210011 nga be na fo do allo bismillah haba ambala tan alhamdulillah bashite na kon ni haba alhamdulillah ma alhamdulillah bismillah ka kuma ye chen fo tabarakallah na ila amekra mo do malekona na monu de ni en 2012 fo sano ba akuma la comme nous planier ku ta islamia yi ko sabe amo kra mo do uchama wallahi amu do bala 2012 mun jira wuli ku jo konta islamia de la kala ta fo jamala konta islamia yi ko sabe chama banguni sevege do aya fo abala hali abe kungo kono adumbe kungo kono wajula dungo do shinikle mais na afo anga afo amunu bala angulu fo mun tala angulu fo mais na beg bi bregena ama fo ngo karam ko tala de way mais comme ngo ko karam ko lu jom mais mun bala o fe nga fo u ka wuli gujo ko te ko mama wuli ki jode ama mala goshi ama maka bara fenge ama maka fe il faut que ça soit clair ibe ka bangoni silve ke mo vone ko rakado yimvamo ne ka karam ko ne ka karam ko de ne ka karam ko de ne ko rakado o siguye yimvamo wa ante ma kondula ante ma ka fe bangoni
a ye wulikajɔ minnu kɛ a bɛ wulikajɔ minnu na n b'a caman kalama ne yɛrɛ ye foli caman bila a ma la ka tila k'a ɲini a fa la a ka wuli k'i jɔ ale bi mali ye silamɛw y'a to la k'a ta ka kɛ conseil président ye n ko dɔ fara sisan kow kan n tɛ je rentre pas dans les polémiques karamɔgɔ ko ni non je suis pas dans ça mali karamɔgɔ bɛɛ kelen ne bolo a bɛɛ kelen ne bolo a bɛɛ kelen bolo ni mun tɛ n kɔrɔ ye o ye n ka maa dɔ ye cogo dɔ la ni n bɛ karamɔgɔ dɔn na ko n bɛ minɛ ko n ka karamɔgɔ ye o ye belebele dɛ o ye sirifu ka sirifu ye sakama la den ye o y'o ye o fana tile kelen ma se ka a ma deli k'a fɔ ko terroriste ko ka ɲi mali kɔnɔ il s'est toujours opposé a y'a yira bɛɛ la a y'a yira a ka denbaya parce que ale ko kɔlɛ a y'a yira a ka kɔlɛ bɛɛ la kɔlɛ kɔrɔ t'a denw a ka dafamɔgɔw de ko don terrorisme ko in ye fɛn min ye donc bɛɛ y'i ta kɛ ani tɔgɔ di belebele Mamu Diko Cheikh Imam Mamu Diko a y'a seko kɛ a ye wulikajɔ caman kɛ ko in na a y'a caman kɛ an ka courage fana sɔrɔ k'o fɔ kɛ kɔrɔ tɛ hali caman fana b'u ka misiriw kɔnɔ ne ta tɛ se ka se o bɛɛ ma o u ka kutuba ni fɛnw na u b'a fɔ fɛn mun don kumalakaw ka misiri alimami an ka foli b'a ye an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan kɔni ne taalen m'a ye n t'a yɛlɛ dɔn fo video mɛ n b'a ka kutubaw bɛɛ lamɛn a fana ye mun k'a la a ka kumakanw bɛ yen donc bɛɛ y'i seko kɛ o k'a fɔ ko nin ye nin k'an kanto ma an ko de ko karamɔgɔw ka wuli u k'u seko kɛ nka ni maa ma fɛn kɛ o tɛ kelen dɛ ani nin ye dɔ kɛ nin ma dɔ kɛ non on rentre pas dans ça bɛɛ n'i seko don moyen mun bɛ sirifikɛ bolo bi ka wuli ka mun kɛ o moyen tɛ caman bolo an k'o yɔrɔ fana fɔ kɛ sirifikɛ bɛ se ka wuli ne kɔrɔkɛ don awɔ y'a bani a bɛ se ka bi mali kɔnɔ bi a bɛ se ka wajulu sigi mali dugu bɛɛ la bi ɲɔgɔn fɛ su kelen a se b'a ye o se bɛ karamɔgɔ bɛɛ yan donc a b'a seko la an bɛ ala de deli hali bi ala ka an n'a dɛmɛ tɔ minnu bɛ yen ala ka an n'u bɛɛ dɛmɛ bɛɛ ka wuli k'i seko kɛ ne yɛrɛ bɛ mun nɔfɛ n bɛ ka wuli n ko c'est-à-dire que il doit avoir un canevas de travail entre le ministère de ministère de culture ani au conseil islamique cɛ o tɛ yen o baarakɛɲɔgɔn t'u cɛ o et le haut conseil islamique du Mali ne reçoit aucun budget de l'état malien o faamu cogo di aw bɛ se ka institution créer cogo di et que vous financez pas l'état ne finance pas karamɔgɔw bɛ wuli ka wajulu ni fɛn ninnu kɛ d'accord a moyen bɛ se ka kɛ dɔ bolo mais a bɛ bɛɛ bolo wa mais n'i ye moyen di au conseil ma sisan a bɛ mun bolo a tɛ mun bolo au conseil bɛna o moyen bila bɛɛ ka disposition na n'i ye moyen di au conseil ma bi hali kutuba minnu bɛ kɛ misiriw kɔnɔ le haut conseil pourra tout contrôler u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn dɔn bɛ ɲɔgɔn dɔn karisa ka kalanden ye nin ye karisa ka kalanden ye bɛɛ bɛ dɔn mali kɔnɔ karisa bɛ nin hakilina in kan karisa tɛ nin hakilina in kan u bɛɛ bɛ dɔn donc mɔgɔ fɔlɔ yɛrɛ mun bɛ se k'a yira mali la k'a fɔ ayiwa a y'a kɔlɔsi nin karamɔgɔ la nin bɛ ka taa nin sira fɛ o ye haut conseil islamique ye mais ni a ma u responsabiliser ka bon a bɛ kɛ cogo di k'a kɛ dɔrɔn u bɛ yen ten ni ko mun chauffeur de la u b'u sɔrɔ ka boli ka taa haut conseil ma a ye wuli ka jɔ a ye delili kɛ a y'a kɛ tan haut conseil bila kun bɛ se ka k'o ye o tɛ se ka kɛ 2021 un monde sans terrorisme radio clé du a ka ɲɛfɔ a ka walawala a ka faamu allo radio datugu aba a kɛ to i bɛ mankan kɔrɔ kojugu ala ka jamana basigi ami rabiyama an bɛ dugawu k'i ka baara i ka bila kɔrɔ i kana bila bana ye ami rabiyama radio ɲɛmɔgɔ ala ka hɛrɛ k'a n'a bɛɛ lajɛlen ami ala ka jamana basigi ami rabiyama ami ala rasul salima awa diinɛ yɛrɛ kuma ni a tɔgɔ terroriste ni fɛnw normalement yɛrɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ i mana min kɛ i b'a sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ quoi min bɛ se min na dɛ o ka to o bolo quoi mɔgɔw tɛmɛna jamana nin kɔnɔ tel que i da maga a y'a ka kuma la ka tɛmɛ mɔgɔw m'a ka laɲini faamuya sinon a fana ka laɲini tun ye nin de ye a ka tagabolo fana tun ye nin de ye hali ala yɛrɛ filɛ bɛɛ ma kɛ ala yɛrɛ fɛnɛ fɛ an min ye kira manton fɛnɛ kira ale salatu wasalam bɛɛ ma k'a fɛnɛ fɛ a ye wagati jeli a bɛ ci lase fo ala ko a ma ko karisa n y'i ci i ta ye k'a lase dɔɔnin a baara bɛ ne yɛrɛ de bolo bon ni mɔgɔw sɔrɔla jamana kɔnɔ a bɛ fɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ kalo damadɔ nin kɔnɔ hali an ma san sɔrɔ fɔlɔ an ye armement jeli yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ wallahi
kalo damadɔni kɔnɔ an ye minɛn jeli sɔrɔ fɛn yɛrɛ kɔnɔ armée yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ. U ko minnu taara ka bɔ an ka jamana na ko Mali ko banna. Oli m'a faamu an bɛ Ala de bolo an tɛ maa bolo. Ayi n ko olu yɛrɛ ta ko minnu taara ko an ka ko banna olu yɛrɛ tilala k'u jɔ bi ka jɔnkala fɔ bi ko minɛn mun bɛ Mali bolo bi k'a bɛ se ka Mali permis Mali k'a yɛrɛ défend bi. Daga min b'oli de la bi n'i y'a ta k'a yira an na bi olu yɛrɛ bɛ kule la bi o. U tun b'an ka fɛnw de kan ka souci fɛnw bɔ ka taga n'a ye bon maintenant jamana bɛ bolo dɔ kan an k'an sigi an ka hakili yira ɲɔgɔn na ka baara kɛ. Ni min bɛ se min na o ka bila o place la o ka baara kɛ quoi. A banna jamana de. An ka ɲɔgɔn kɔniya ni fadenjuguya ni fɛnw dabila quoi nafa foyi t'o la quoi. Jamana o de. A sera an ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye sa a sera an yɛrɛ k'an yɛrɛ ka fɛn ninnu an ka dɔn k'an bɛ se ka nin kɛ an bɛ nafa sɔrɔ a la quoi. Nin kuma in ka di n ye. N'i y'an ka office yɛrɛ ta k'a lajɛ bi ba min b'an fɛ yan bi Malien ma besoin ka foyi ɲini mɔgɔ fɛ yɛrɛ. Wallahi. Chaque mois jara exemple yira an na yan nɔ embargo kɛra an kan le 25 a bɛ mɔgɔw sara. Wallahi. O tɛmɛna yan nɔ. Ka na ninnu fɛnɛ fɛ Ala bɛ mɔgɔw ci de c'est-à-dire mɛlɛkɛ tɛ jigin an ma tuguni ciden fɛnɛ tɛ jigin mais an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲuman ni juguman n'a fɔra i bɛ baara kɛ n'o ye i bɛ tila quoi. Diɲɛlatigɛ ye nin dɔrɔn de ye. Wallahi. Donc jamana ko bɛɛ k'a ta k'a bila i dusukun n'i ka baara kɔnɔna la an ka hakilina kɛ kelen quoi an ka fadenya ni ɲɔgɔn kɔniya ni bɛnsegoniya dabila quoi. N ka foli belebeleba bɛ yɔrɔ la quoi. Foli diyara n ye i ka kumaw ɲɛna. N ka foli bɛ n terikɛ Umar Togola ale ye doyen nin wagati la lieutenant don. Ani Mamadu Sangare ale fɛnɛ ye gendarmerie ye quoi. D'accord an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen. Merci bien an ka foli b'i ye an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an ka foli bɛ Mali tenitigi bɛɛ lajɛlen ye. K'a fɔ eaux et forêts fana ye kuma n'a tɛmɛ sɔrɔ waati man jan k'u ka sabali kungo kɔnɔna na dɔɔni u ka sabali dɔɔni faut que ɲɛmɔgɔw yan fo Bamakɔ yan u ka décision ta ko la dɛ burusi kɔnɔ maa tɔɔrɔ mɛ eaux et forêts fɛ dɛ an ka tiɲɛ fɔ dɛ n taara dugu o dugu la Mali burusi kɔnɔ dugu o dugu la u ye c'est à dire que Bamakɔ anw ta tɛ polisiw ye olu kɛra bɛɛ sinankun ye sa o ma kɛ ten wa mais eaux et forêts de kɛn bɛ bi kabako ye tugudamaw bolo ne taara dugu dɔw la a dugulamaw ko ne ma ko u tɛ se ka na an ka débat kɔnɔ ka na kuma dɔw fɔ n ye publiquement mais ko togo la ko maa ninnu nana anw ma de k'u bɛ eaux et forêts ninnu kɛlɛ ko wa ko ni maa o maa bɛ eaux et forêts ninnu kɛlɛ k'anw b'i kɔ n ko kabako n k'a y'a ɲɛfɔ n ye o bɛ kɛ cogo di u ko anw ka dugu la yan eaux et forêts de bɛ taa jɔ bada la ka bozokɛ kɔnɔ a bɛ ka bɔ kuru kɔnɔ a bɛ dɔ bɔ a ka jɛgɛ la u ko anw ka dugu la yan eaux et forêts de bɛ taa don anw ka sugu fiyɛw kɔnɔ musow ka zaba karilen kungo kɔnɔ a bɛ taa zaba fara ɲɔgɔn kan ko papier t'u bolo ka taa zaba tigɛ kungo la u ko eaux et forêts de bɛ n'a jɔ suguda la mɔɔw natɔ u ka charbon feere ni charbon bɔrɛ kɛra 3 4 u bɛ kelen jigin u ko kuma anw da kɛra mun ye an bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ni maa nana k'a bɛ n'o tigiw daga bɔ an da la o wɛrɛ tun t'a kuma fɔlɔ dɛ nka don n'u ka kuma kɔfɛ n ka tila u ye faamuyali sɔrɔ u y'a dɔn k'a fɔ eaux et forêts tɛ olu kɔni ka hakilina sanjara ne bɛ bɔ yen don min eaux et forêts ka kojugu bɛ yen mais olu fana bɛna kojugu min k'u yɛrɛ la ka kojugu min kɛ faso la u y'o faamuya o don donc nin min misali de kɛ corruption ko in n'an m'a nɛmɛ togoda la an bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ dɛ wa burukɔnɔma caman bɛ yen bi u bɛ ka maa jugu dɛmɛ k'a sababu k'a ye dɛ kuma minnu tɛ fɔ ni n taara débat kɛ u tɛ sɔn ka kuma minnu fɔ micro la publiquement ni minnu fɔ n ye kɛrɛfɛ nin y'o kuma dɔw de ye an ka sabali disposition ka ta ni eaux et forêts bɔra yen kungo kɔnɔ gendarmew de bɛ na yen duguba kɔnɔ yan olu ta tɛ se an ma dɛ bɛɛ b'u bonya tiɲɛ yɛrɛ kɔni na gendarmew kɔni ka maa tɔɔrɔ tɛ ten an ka duguba kɔnɔ ta o ye polisiw ye o ye polisiw de ye nka gendarmew ka maa tɔɔrɔ ye kungo kɔnɔna de k'u fana ka sabali jamana bɛ niveau min na corruption ni fɛn dɔw bɛ yen population emmerdeli ni fɛn dɔw bɛ yen u ka sabali ninnu bɛɛ de bɛ ka jamanadenw ba jamana ye an ka sabali mais a décision bɛ ta ɲɛfɛ sanfɛ de parce que ni sanction bɔra sanfɛ yan a bɛ dabila duguma o mais ni sanfɛla yɛrɛ tolilen bɛ bɛɛ b'i ka cotisation bila ka na di sanfɛ a bɛ kɛ cogo di ne Bakari Ba Cɛkura Togola n bɛ bɔ kuma la yan ala ka hakili ɲuman d'an ma jamana ala k'a basigi maliba ala k'a jɔ ala k'a jɔ ala k'a jɔ ala k'an kafo malidenw tiɲɛ don dɛ politiki ko ye tiɲɛ fadenya ko ye tiɲɛ nka an kana bɛn foyi kan an kan ka bɛn maliko kan mali kan an kan ka bɛn o kan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mali bɛ yɔrɔ min na bi
ka sécurité ka se ka a sabati ka faso segi anuma ka anta ka faso yi anno kara wati na politicien ko ni ka ngo wati de be yo mais fere mu de bulu folo be mun sama sama dike am fere ke folo ka nga jamana sega ma ka kantare on ci ko kluma jola vraiment Traoré ak men daga karafula ni ay wa jabara ni cledu media ay wa ne bakari ba ci kura tugula micro barani alaka clear dam bela jerele ma alaka hakli mandama alaka hakli mandama